ɲuman o ye renouveau télé lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ta ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'aw bɛ soli ka wuli sabati k'aw ka danaya da anw kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ko renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛtɔ la filɛ. Bi araba ye marsi kalo tile 9 san 2022 aw nisɔndiyalen bɛ an kanubaga jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bisimila soli ka wuli kɛbagaw an mana sigi ni kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka aw de fo aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka cakɛyɔrɔ la aw ka telew bɛ renouveau la an bɛ foli ni wale ɲuman dɔn di aw bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ sɔgɔ aw na sɔgɔnaw la don o don an bɛ aw fo dan tɛ foli min na lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲina aw fɛnɛ kɔ radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma radio ɲɛlɛnni ka bɔ segu an bɛ segu n'a lamɛnni ka foli kɛ radio bɛnkan ka bɔ kɛrɛwani radio tiɲɛdugu ka bɔ jura radio futa ka bɔ yanfoyila radio bɛsago ka bɔ kucala radio kanaga ka bɔ joro radio kumakan ka bɔ bila radio jigiya ka bɔ san radio narusamaya ka bɔ ɲɛwulini radio dame ka bɔ bɔrɔn radio faso kanu ka bɔ welesebugu radio ciba fm ka bɔ kati falajɛ Radio Nema FM ka bɔ Kasaro, Radio Tolerance ka bɔ Mopti, Radio Miracle FM ka bɔ Buguni, Radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu, Radio Altakadum ka bɔ Sikaso, site internet Mali Bamada ka bɔ Fransi, Radio Mamillon ka bɔ Kebila ka fara Tamani kan. Maa minnu sɔgɔlen an an ka page Facebook kan, Renouveau FM, Renouveau Télé page kan. An ka foli bɛ aw ni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i bisimila. Bi araba renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kan yani an ka don kibaruyaw kɔnɔ an ka jibila baarakɛbagaw an tɛ ɲina u kɔ cogoya si la sabula u fɛnɛ bɛ soli ka wuli sabati don o don min b'a to ni jɛmukan in a bɛ se ka latɛmɛ cogo ɲuman na cogoya min na an ka foli bɛ u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye studio bamidaw kɔnɔna la anw maa fila bɛ yan Amadu El Konare ka fara Fanta Tomota kan sɔni ani Isa Kaba bɛ na ɲɔgɔn la sɔrɔ walawalali ale kɛnɛ kan ni jɛmukan in kɔnɔna la Amadu ni sɔgɔma. I ni sɔgɔma Fanta Tomota. A bɛ cogo di? Baasi tɛ yen. N bɛ Ala tanu. Tabarikala. Somɔgɔw ka kɛnɛ. An bɛ Ala fo k'a barika da. Don ka teli wagati ka teli. Nin y'a lɛri tan ye k'a dɔn an tɛ ɲɔgɔn kibaruya kalama kuma an ye ɲɔgɔn sɔrɔ sɔgɔmada in na hakili la baasi t'i la. N bɛ Ala tanu baasi foyi tɛ n na. Alhamdulillah. Kɛtaw kɛra a ye tiɲɛtaw tiɲɛ. A ma ban fɔlɔ. A baaraw bɛ sen na hali bi. Oui, a bɛ continuer de. Fusuku ka usanba yi dɔ ka bala ni dugu tɛgɛrɛ usanba ni yanba dama dama. E ka dɔrɔmɛ kelen t'a la o i dun ka problème ye jumɛn ye? I ka dɔrɔmɛ b'a la. Ne ɲɔgɔnna caman de ka dɔrɔmɛ b'a la. Ni t'an dɛmɛ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnyaw n'an ka sen yɛrɛ kɔrɔ kow sigi sen kan i da bɔ la. Parce que comme an bɛ laɲini minnu na ko ka cɛw ni musow kɛ kelen ye. Ko ma f'i ye a ma fɔ ko ka cɛ ni muso kɛ kelen ko ka musow ka hakɛw d'u ma o de fɔra. Égalité cɛ ni muso tɛ se ka kɛ kelen ye. Yɔrɔ ne ye tubabukan dɔ ye ko égalité déjà parce que kunu dɔ kɛra débat ye o ye misitura kelen di musow ma nka ko musow yɛrɛ k'a wɔrɔ. Amadu o tɛ muso tɛ se k'o kɛ o tɛ muso baara ye. Dugu kɔni jɛra hali sisan u kɔni ye jama kɛ nka misitura sirilen b'a nɔ la ne ko n ko kuma a tɛ égalité yɔrɔnin bɔ a la a k'a fɔ ko hakɛni dɔw ka di nka égalisation a bɛ ka ko cogo la mɔgɔ si ma égalité ko kuma f'i ye a bɛ cogo di? A bɛ Ala fo. Sɔni i ni kanubagaw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ. 8 mars la hali ni y'a sɔrɔ filaw ni bozow ta kɛra ka pelu kɛ k'u ka zamɛ lamaga kunu an bɛna jaw yira bi. Ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila ni anw don kan ye sɔgɔmada in na ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ka yira aw la ka fɔ kunnafoniya ko nasira fɛ bi aw kelen-kelenna si tɛna na fɔ aw jigi kɔ Isa Kaba Sidibe aw ni ale bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ décryptage kan sɔgɔmada in na a bɛna walawalali kɛ aw ye kumasi min kan bi tubabukan kɔni don o bɛ tali kɛ bavure la yalima bavure yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye ani an bɛ ka ta sɔgɔmada in na hukumu jumɛn kɔnɔna la Isa Kaba ale bɛ na o walawalaliw kɛ anw ka bi ma welelen o ye Ibrahim Kebe an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛna ka na ɲɛfɔli kɛ kanubaga jamakulu kelen-kelenna ye fɛn min bɛ tali kɛ Sema maaw ka communiqué ni o ye gouvernement ka clarification de position ale bɛna da don o koɲɛw la ka se ka walawalali kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman ka o sɔrɔ. Umar Baba ale anw ka bi ma welelen ye ka bɔ farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ka jɛkulu kɔnɔna la Umar Baba ye anw ka bi don baaraɲɔgɔn welelen ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ maliden kelen-kelenna ye bɛɛ lajɛlen ka faamuyali sɔrɔ ni jɛmukan in ale kɔnɔna la o kɛrɛfɛ aw bɛ deli ka fɛn o fɛn sɔrɔ renouveau matin kɔnɔ o na sɔrɔ don kibaru bɛ Amadu El Konare bolo Sori Ibrahim Diallo tan ni ka segin kibaruyaw ye ale ka wuli ka jɔ ye
awa danyugo ale konna kenya tigila mɔgɔ bisimila bi jɛmukan kɔnɔna la ka se ka kuma aw ye insuffisance cardiaque kan o mana kɛ bana sugu min ye docteur bena a da do la ka don fɔli duman o be o kɛrɛfɛ alexi kalanbiri be bisimila alexi ko ale ma sɔn a ma sɔn fɛn minnu ma o laseliw bɛɛ lajɛlen bena kɛ jɛmukan in kɔnɔna la kunnafoni gafew an tɛ ɲina olu fana ɲɛ fura fɔlɔ laseliw kɔ bi jɛmukan kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila an be baaraw dayɛlɛ sisan ni wagati bolo dacogo sankolo o bena jɛya dɔɔni mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fɛn be tali kɛ tilemafɛ fiɲɛ la o bena ci an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔ nka fiɲɛ fanga o kɔni tɛ nana bonya kosɛbɛ gɔngɔnbilo bena kɛ sababu ye ka yɔrɔjan filɛliw ka gwɛlɛyaba don olu kɔnɔna la bi mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la yɔrɔjan filɛli min ko don min be daminɛ kilomɛtiri 5 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la o la ko tilega in n'a finteni hakɛyaw olu be yɛlɛn dɔɔni ka tɛmɛ kunun ta kan kayikaw bi tilega in na aw ka finteni hakɛyaw bi jɔ digiri 37 la kulikoro olu ta bɛ kɛ 38 ye ka fara Sikaso kan segukaw olu ta bi jɔ digiri 36 la Mopti digiri 35 Tombouctou 32 Gawokaw olu ta bɛ kɛ digiri 34 ye Kidal 32 Menaka digiri 35 Tawdenikaw olu ta bɛ jigin na digiri 29 na Buguni marabolo kɔnɔna la tilega in na olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ digiri 39 ye Kucala olu ta bɛ kɛ 37 ye Kitakaw olu ta bɛ kɛ digiri 38 ye Nyorokaw olu ta bi jɔ 35 la Nara olu ta bɛ kɛ 34 ye Douanzan 34 San digiri 37 Banyangara marabolo kɔnɔna la bi tilega in na olu ka finteni hakɛya o bi jɔ digiri 36 Joila olu ta bɛ kɛ 37 Bamako district kɔnɔna la ko nɔgɔ fitinin bɛ da Kabala Sangolo ale bɛ jɛya dɔɔni fɛn bɛ tali kɛ tilemafɛ fiɲɛ la o bɛ na ci nka fiɲɛ fanga kɔni tɛ nana bonya a kosɛbɛ ko bi yɔrɔjan filɛli min bɛ daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa bila 9 na o filɛliw ko gɛlɛyabaw bɛ nana don a la bi ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye finteni hakɛya bi o bɛ kɛ digiri 37 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 44 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 41 ye ni wagati bolodacogo ye bi araba renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kan an bɛ taga ɲɛfɛ ni kibaruyaw ye sabula bi sɔgɔmada in na kunnafoniya ko a tɛna kɛ machine nigila ye aw kelen-kelenna ka kunnasiri ni ye o bantɔla ye pewu Amadu El Konare ale bɛ don kibaru dayɛlɛ sisan kaɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 25 ye an ka kumaso kɔnɔna la Amadu me sira di ma i ka kibaruyaw dayɛlɛ tabarikala an bɛ kibaruyaw dayɛlɛ teliyala bonya ni karama kɔnɔ an kɛlen kɔ ka laadala an sara min ye Mali den cɛ ni muso denmisɛn ani maabakɔrɔ aw minnu ye nin waati na ni aw n'an bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a sɔgɔlen don an na a y'aw bisimila kibaruyaw bakurubaw bɛna tali kɛ kununko a fɔra cogo min na a kɛra ten musow kɔni ka hakɛw ɲinini don ni o ye i k'a dɔn 8 mars o baara ɲɛnamayana Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ hali ni y'a sɔrɔ maa caman fana kɛlen don k'u ta bila i k'a dɔn jɔkun kuncɛ laban nata na n'o ye sibiri ni kari ye wulikajɔ jumɛn kɛra kununko an bɛna kuma o kan kosɛbɛ bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kan na sabula min ye renouveau musolakaw kɔni ye baara bɛɛ lajɛlen ta u tɛgɛ fila kɔnɔ kununko yan nɔ an bɛna kuma ko kɛra cogo di sɔgɔmada in na ka taa se min ye 8 mars a kɛra cogo di Mali fan dɔw yɛrɛ fɛ wulikajɔ jumɛnw kɛra an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna na sisan lakananko kuma fana bɛna maana an ka jamana finitigilakaw ye wulikajɔ dɔw kɛ ni Irisi jamana ye o fana kɛlen don ka juguw jatigɛ kokura jango dɛmɛma jɛkulu minnu bɛ an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na sisan dani nɔ ninnu ye an sinsinberew ye walandaw ye an bɛna minnu ta ni k'a nɛn don olu la kelen ani kelen ni k'a di aw ma ladiriya kɔnɔ a y'aw bisimila.
marsi kalo tile 8 san o san ni o sera o bɛ kɛ tasibila ani wulikajɔ ye ka ɲɛsin muso olu ka hakɛw ma hali ni y'a sɔrɔ maa caman fɛ nin ye bala ni dunu dama ye k'a dɔn nin don in na sigira cogo di a kɛra ni wulikajɔw ni hakilina dɔw ye jango dekun bɛ musow kan ani musow kun ka hakɛ caman bɛ o kun tarakilen don u la hali firifiri ni fiɲɛbɔda tun tɛ sɔrɔ olu bolo o baara ninnu daminɛna o daminɛ cogo la bɛ san caman bɔ minnu yɛrɛ baaraw bɛ senna san o san a don mana se wulikajɔw bɛ kɛ i k'a dɔn an ka jamana ale kɔnɔna la ka fara diɲɛ jamana wɛrɛw kanna na min ye 8 marisi yɛrɛ a kun yɛrɛ jɔnjɔn bɛrɛbɛrɛ ye mun fɛn ye ani i k'a dɔn a la ɲɛnamayana cogo di an ka jamana faaba kɔnɔ kunungo yan nɔ an y'an ka hakili don an ka kibaruya ɲina Awa Sanogo ale ni a ka jatala Sakari Umaru Keyita kan olu ye min sɔrɔ an y'a ko kan an k'o lajɛ. San 1977 de la Nations Unies y'a yira ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'o da musolakaw la ni o don kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ n'a bɛ fɔ a ma ko 8 mars nka san 1994 na Mali ye musow ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamayali daminɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen kun de muso ni hakɛ min ka kan ka o di u ma wa nin don in ɲɛnamayali bɛ kɛ sababu dɔ ye fana musolakaw bolo ka se ka hakilina min bɛ u la jamana ka taa ɲɛ la ka se ka o kumaw don ba la. 8 mars ye don kɛrɛnkɛrɛnnen don sabu bɛ a la a sabu ma bɔ dɔwɛrɛ la a bɔra musow la muso minnu tun bɛ baara kɛ usine kɔnɔnaw la États-Unis dugukolo kan a musow ye muruti farida parce que minɛcogo min tun b'u la a minɛcogo tun cɛ man ɲi muso ninnu wulila u ye kɛlɛ kɛ a kɛlɛ fanga bonyalen a ye diɲɛ minɛ diɲɛ masakɛw faralen ɲɔgɔn kan u bɛ kulun kɔnɔ kulu min n'a bɛ fɔ a ma ko Nations Unies décision talen ka journée kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛ ka bɛn 8 mars ma ko ka kɛ musow ka don ye don min don a don ye yuriyari don ye a don min don don in sigi ka kuma don ye don min don a don ye musow ka revendication demandeli don ye an bi o don kɛlɛ kan bi mais an tɛ se ka kuma parce que n'i ko muso i ko Mali musow bɛɛ bɛ yan mais muso dɔw tɛ yan musow bɛɛ bɛ ka défiler région kɔnɔ mais musow bɛɛ tɛ ka défiler région kɔnɔ ni ko musow bɛɛ tɛ ka défiler ne balimamuso dɔw bɛ yen olu bɛ filiya la. ONU représentant min bɛ Mali kɔnɔna na yan nɔ ale y'a yira k'a fɔ ko musow jɔda belebeleba bi jamana ka taa ɲɛ na ko wa k'a ka kan musow senga don jamana ka taa ɲɛ baaraw la musow ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamayara Mali kɔnɔna na bi ni ɲɛnajɛ cogoya wɛrɛ ye min ni san tɔw ta yɛrɛ tɛ kelen ye. hakila bi tile in ye tileba de parce que Maliens bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan cɛ ni muso ani denmisɛnninw. Madame la ministre de la promotion de la femme a ma muso bɔ muso la a ma wolomani kɛ a m'a fɔ ni ye ministre kɔrɔ ye ni ye ministre kura ye ni ye nin ye a ye bɛɛ wele a ye sɛnɛkɛlaw wele a ye muso bɛɛ wele an ye défilé ni sigi ka kuma kɛ cogoya min na an kan ka kɛ ten an bɛɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ bɛɛ ni sabatiya la ani ko to ɲɔgɔn ta la. San o san ni don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamayali sababuya la kumasen belebele dɔ kɔni bɛ sugandi Nations Unies fɛ ɲinan san na kumasen min sugandira Nations Unies fɛ o de ye ka kɛ kelen ye bibi na walasa kow bɛ se ka ɲɛ cogoya min na don n'a nataw la Mali kumasen kun ye musow ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen na bi o de ye musow jɔyɔrɔ ye jumɛn ye Mali kura yɛlɛmali la. tabarikala musow jɔyɔrɔ ye mun ye Mali kura ko la i k'a dɔn o kɔni ye baabu ye kalaturula min na ni ka ɲina marisi kalo tile 8 baaraw bɛɛ lajɛrɛlen la ɲɛnamaya o hukumu kɔnɔna la min ye an ka jamana lakanabaaw fana y'a kanu ka i k'a dɔn sira di musow ma kosɛbɛ kunungo kɛnɛ ka hali défilé la muso jalatigiw ka kɛ défilé nunjuru minɛbaa ye ani k'a dɔn baara minnu bɛ yen ka se ka i k'a dɔn jalatigiya ɲɛmaya kumakanw laseli to musow bolo kunungo o fana an bɛɛ lajɛrɛlen kɛra tasibila ye ka ɲɛsin an ka musolakaw ma yen kɔfɛ groupe renouveau la kow kɛra cogo di an y'a fɔ ten kabi kunungo sɔgɔma ko kunungo musolakaw kɔni jiyɔrɔ na mana kosɛbɛ renouveau kɔnɔna la o kama muso minnu bɛ yen n'o y'a npogotigi n'a musomisɛnw i k'a dɔn olu ni maakɔrɔ minnu b'a la n'a ye musolakaw ye u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan kunungo renouveau la ka se ka kunnafoni di baara a kɔni tanu tɛgɛ fila ye ka cɛw kɔni sigi kɛrɛfɛ k'a daminɛ ɲɛma ni k'a dɔn a ka biro kɔnɔma olu kɔni donna gwa la min ye musolakaw ye olu kɔni ye kunnafoni di baaraw daminɛ k'a daminɛ baabu minnu bɛ yen ni sɔnni kan ka sigi olu kan ka kuma olu kan k'o baabu suganti ani fana ka cidenw ci ka taa i k'a dɔn kɛnɛ kan o duguw kɔnɔ olu ka taa kibaruyaw salo kana o kibaruyaw nalen bɛ dalabɛn cogo di k'a kɛ kibaruya lakika ye ka di maaw ma i k'a dɔn u y'o baaraw kɛ u yɛrɛ ka tila k'a lase Yusuf Kulubali ale tun bɛ musow nɔfɛ taaba la an k'a lajɛ.
nɛgɛ kaɲɛ 8 sera maa minnu taara kunnafoni ɲini na olu kɔfɛ kunnafoni ɲinina tɔ bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ sɔgɔmada lajɛ kɛnɛ kan walasa baara minnu kan ka kɛ k'olu dantigɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnlen yɛrɛ kama rédacteur en chef d'édition ya olu bɛɛ lajɛlen tara ka di muso kunnafoni ɲininaw ma walasa don kɛrɛnkɛrɛnlen bilalen don musow ka hakɛ sabatili kama ko ɲɛnamaya ka kɛɲɛ ni danaya min dar'u ka ye muso kunnafonidila minnu bɛ renouveau télé la u y'u ka nisɔndiya yira ka tila ka danganiya di ko danaya min dar'u ka k'u n'a minɛn fa. Aujourd'hui, ya yirana k'a fɔ ko 8 mars tɛ ka to so i tɛ baara kɛ dɔrɔn fɛti dɔrɔn tɛ o y'a yirana ko an ka kan ka action déposer nin don in na bi an ka action plutôt an ka responsable ka action fɛ du fait que o ye rédaction confiée an na o y'a yirana k'a fɔ musoba minnu tagamala an n'olu bɛɛ de ye kelen an bɛ se danaya in kɔrɔ d'ailleurs an bɛ k'a prévu kɛ depuis sɔgɔmada in na fo sisan. K'a daminɛ sɛbɛnnikɛyɔrɔ la ka taa se jabɔyɔrɔ ma ka tɛmɛ jaw bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min fɛ bɛɛ lajɛlen kun wulilen don k'a jɔ tile bɛ taa kuncɛ waati min na o jaabi tɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ ye ni ɲuman tɛ. Depuis sɔgɔmada fɛ fo sisan an ye baara minnu kɛ c'est satisfaisant et je suis sûre que sɔni défi ban wagati cɛ o bɛ taa sɔrɔ an ye caman k'a la sinon an tilala la inchallah min ma deli ka kɛ an bɛ n'o de kɛ. Aujourd'hui responsable de Renouveau Télé ka tâches confiées musow la rédaction musow la walasa u yɛrɛ ka baara bɛɛ kɛ a kɛla ko ɲuman ye parce que a y'a yira an na tiɲɛna musow bɛ se ka nin baara ɲɔgɔnna caman de kɛ donc a kana dan tile kelen ma mɔgɔ wɛrɛw fana ka nin ɲɔgɔnna kɛ mais a kana dan tile kelen ma u ka danaya da musow kan musow bɛ se ka jɔyɔrɔ caman de fa ni i y'a temps d'u ma n'i y'a occasion d'u ma. K'a yira k'a fɔ groupe renouveau yɛrɛ kɔnɔna na bi na muso min bɛ baara k'a kɔnɔ u ka ca ni muso 20 ye wa u bɛ baara kɛ groupe renouveau bolofara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Tabarikala Yusuf Kulubali ale ka ɲininiw tun ye nin ye min ye fɛn tɔ ye kelen min ye sa o ye kalo ma sasa min ye sarako ka to musow bolo o fana ka dɔɔni don cɛw bolo nin kalo laban in na renouveau la yan nɔ ka muso bɛɛ lajɛlen minnu bɛ baarayɔrɔ la k'u ka cɛsiri ko dɔ kɛ dɔ ye o de bɛ se k'a to musow ka se yɛrɛkɔrɔ baara olu bɛ sabati jɔyɔrɔ mun kan ka di musow ma fana cɛlakaw fɛ u ka da o la k'a di u ma ni ka sɔrɔ ka i k'a dɔn u to u k'u ka baara kɛ lafiyalen ɲa o kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ min ye k'a dɔn Mali kɔnɔna la muso minnu bɛ yen ni olu fana bɛ wulikajɔw la renouveau y'a kanu ka se ka zolen da olu kan o dɔ ye baara dɔw bɛ yen ni muso dɔw yera la o bɛ bali maa caman na sabula dɔw yɛrɛ kunfɛ waati tɛmɛnen baara dɔw bɛ o tɛ muso baara nka yɛlɛma b'a la ka don la muso yɛrɛ bɛ baara jɔsen caman kɛ bi an ye zolen da fili jɔyɔrɔ de kan ale fana ye muso ye nka a ka baara bɛnnen don fɛn min ma o ye i k'a dɔn frigo dilanniw ka taa se min ye climuw ma olu sɛbɛkɔrɔ labɛnni baaraw ma muso ŋana don min kɔni m'o dɔn fo k'a dɔn na kari fo a yɛrɛ ye cakɛda sigi a yɛrɛ ye o ɲɛmaa ye 8 mars don renouveau ka ɲɛmaaso y'a kanu ka se ka zolen da ale kan wasa a fana ka baara ka ye maaw fɛ ani ka se ka maa caman fana bilasira min ye Umaru Koyita ale ni Ibrahima Daw olu taara munumunu ale ka yɔrɔ la an ka lajɛ. Waati jan kɔnɔna na musow kun jatelen don i n'a fɔ gɔdɔmusow dɔrɔn nka bibi na Mali musow kɔni olu ye faamuya caman sɔrɔ min yɛrɛ b'a to u caman b'u ɲɛsin baaraw ma maaw yɛrɛ kun bɛ baara minnu jate ko olu ye cɛ baaraw dɔrɔn ye. Fili Juwara ale y'o maa dɔ ye san 2012 a kelen kɔ k'a ka DEF diplôme sɔrɔ. Fili Juwara ale kɔni ɲɛsin clim dilan ani ka taa se frigo olu dilali baaraw de ma. Dɔɔni dɔɔni a y'i yɛrɛ dege nin baara in na cɛw cɛ ma walasa ka se ka dɔnniya caman sɔrɔ wa k'a yɛrɛ tɔgɔla cakɛda k'o dayɛlɛ a yɛrɛ ye. Bon ne kelen ka DEF sɔrɔ wagati min na ne taara professionnel la ka taa fura climatisation dege donc ne taara a kɛ kun min na a sababuya ka ca donc comme ne y'an ka du den fɔlɔ ye ne y'a décidé ka baara dɔw kɛ don n'a nataw la n fana bɛ se k'an somɔgɔw dɛmɛ cogo min na c'est pour cela ne ye nin baara ninnu choisi muso baara ka ca mais nin baara in nin yɛrɛ de ye ne diya n ye kalan kɛ kalan kɔfɛ n taara n ye baaraw kɛ yɔrɔ wɛrɛw la après n nana n ye dɛmɛbagaw sɔrɔ minnu bɛ n dɛmɛ ka n financer pour que n ka se ka yɔrɔ in dayɛlɛ. Nin baara in kɔni ma kɛ ten gansan. Fili Juwara ale ye gɛlɛya caman sɔrɔ a ka baara kɔnɔna na. A y'a yirana k'a fɔ ko cakɛda dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ ban k'u ka baara di a ma sabula ka da a ka musoya yɔrɔ kan. Baara in daminɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u tɛ da musow la ka marché di musow ma
parce que ali n'an taara an ka dossier déposer entreprise la i bɛ taa sɔrɔ furu bɛ u mako bɛ baara mɔgɔ la minnu bɛ fura climatisation domaine ninnu na an bɛ taa an ka dossier déposer u b'a préférer k'a ta k'a di cɛw ma ni muso ye parce que mɔgɔ dɔw bolola baara dɔw bɛ yen nɔ ni muso y'a choisi ka kɛ mɔgɔ dɔw bolo cɛw bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ cogo min na musow tɛ se k'a kɛ ka ɲɛ o cogoya la quoi donc o gɛlɛyaba de b'an kan mɔgɔw tɛ da an n'a ka marché d'a ma o gɛlɛya b'an kan. Fili Juara bɛn de bɛ ale n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. An yɛrɛ tugura a nɔfɛ a taara so dɔ kɔnɔ ka taa olu ka frigo lajɛ. Ne nana ni frigo in lajɛ étagère 2 de bɛ congelé donc n y'a jateminɛ n y'a sɔrɔ manque de gaz dɔɔni de b'a la R600 de bɛ k'a la donc gaz dɔ de kan ka fara. Ne ni n ka client cɛla problème tɛ ne n'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ni min ye weleli kɛ ko ka n'a ka minɛn lajɛ minnu ka yɔrɔ ka jan olu bɛ déplacement sara minnu ka yɔrɔ ka surun donc an bɛ déplacer ka n'olu ka minɛn lajɛ ni an y'a lajɛ a dɔw b'a fɔ ko k'a dilan sur place donc dɔw bɛ yen nɔ n'u ma pɛrɛn wagati min na u b'a fɔ ko ka to kɔfɛ a bɛ n'a dilan. Bibi na Fili Juara ka baarakɛyɔrɔ la a kɛmɛ ka sifinaka 2 ta ka fara a kan minnu ni a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa a y'a yirana k'a fɔ ko ni Ala ye se k'a ye don nataw la a na kalanso dayɛlɛ walasa ka se ka muso tɔw dɛmɛ nin baara in ka di minnu ye u bɛ se k'a kalan kɛ cogo min na. Ni Ala sɔnna o bɛ nɔgɔya Umaru Koyita a bɛ taa ɲɛfɛ fana k'a dɔn k'a fɔ Bamako tɛ Mali fa bɛ yen marabolow fana bɛ yen fo ka se togodaw ma an y'a kanu fana min ye ɲɛmayaso ka danganiya kɔnɔ ka taa fɔ Sikasokaw olu fɛ ka taa Zolinda musolaka kan fana min bɛ san 50 ani san 6 la ale ka baara kɔni bɛnnen don kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛ ani nakɔ ko ma wa i k'a dɔn a ye cɛsiri minnu ko la o bɛ ka kɛ sababu ye a ka se ka a yɛrɛ balo ka fara a ka limanaw kɔni kan min ye Madame Jara Mawa Sangare ale bɛ Sikaso Idrissa Diallo ale taara kuma ɲɔgɔnya an k'a lajɛ. N'a si san ye san 56 ye nin gadonmuso min ni Ala y'a garijigɛ den 7 la a tɔgɔ de ye Madame Jara Mawa Sangare n'ale ye tɔgɔdala muso ŋana ye min ka baara bɛnbɛ nakɔ baaraw ma Fɛnkolo Ganadugu a ye nin baara in daminɛ ɲinaya san 10 ye. Ne baara na a se san 10 kɔ fɛn min ye Zalde sɛnɛ jani la ne tun bɛ n fakɛ bolo ka cɛmanin kun tɛ an ka denw na a ka den kunfilɔ bɛɛ kɛla musomanin ye an bɛ sɛnɛ kɛ furulɔ sɛnɛ o diyara ne ɲɛ min kɛ ne nana miiri ne bɛ na yɔrɔ dɔ filɛ k'o kɛ nakɔ sɛnɛ yɔrɔ ye parce que sɛnɛ ka di ne ɲɛ. Ka kɛɲɛni kɛ ni nin baara in ye min ye Madame Jara Mawa Sangare ye a bɛ ka se ka a yɛrɛ tɔgɔla musakaw k'olu kɛ fo ka taa se denbaya ta dɔw ma ni o ye cɛ dɛmɛli ye ka se ka denw ka kalan musakaw sara o n'a ta bɛɛ gɛlɛya dɔw b'a kan a ka nakɔ baara hukumu kɔnɔna na o de kama a bɛ nin welewelekan da kɛ. Ne ka baarakɛminɛnw o ye arazɔri ani daba ani motɛri bɛ n bolo. Nka ji tɛ n bolo a la parce que a bɛ so kɔnɔ i yɛrɛ ye n ka fɛnw ye u jala ji tɛ ɲɛ fɛ baara daminɛ la ne ye gɛlɛya min sɔrɔ a kɔnɔ o ye jiko ye jiko parce que n ye yɔrɔ ɲini yɔrɔ sɔrɔla ka mɔgɔ ta ka kɔlɔnw sen la ni waati sela ji bɛ na ba ka n to n sɛbɛ la a ye jiko kɔfɛ gɛlɛya min bɛ yen o ye kɔlɔnku ye. Kɔlɔnku ani baarakɛminɛnku parce que ne yɛrɛ bɛ nakɔ sɛnɛ min na nakɔ sɛnɛ ye ne kanu cogoya min na ne b'a fɛ ka gɛlɛya min yɛrɛ ne kan ne ye wotoronin dɔ sɔrɔ n bɛ yaala kungo kɔnɔ ka ɲakaraw cɛ ka n'o kɛ dingɛ rɔ ka n ka sɛnɛkɛfɛn bɛɛ kɛ jo ye. Ka kɛɲɛni kɛ ni musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnlen ye ni o ye 8 mars ye tɔgɔdala musow tɔgɔla Madame Jara Mawa Sangare bɛ a ka hakilina di. Hali n'a kɛra cogo cogo cɛw ni musow tɛ se ka kɛ kelen ye an tugudala musow bolo kɔnɔ beledakan bɛ ne bolo ka fara mɔgɔw ta kan o ye Mali muso bɛɛ ka bɔ 8 mars na n'a fɔra k'a ka min kɛ a b'o kɛ ka ɲɛsin 8 mars dɔw ma
hali n'a y'a sɔrɔ ko danfara jan bɛ u ni dugubakɔnɔmusow ni ɲɔgɔn cɛ min ye togodalamusow bayirika ye i n'a fɔ madame jara mawa sangare olu de bɛ u ka diɲɛ ma dongo don baaraw tila gwado ni foro kɔnɔna baaraw la i n'a fɔ nin nakɔ kɔnɔfɛnw sɔnni bɛ a seereya cogoya min. Sanga 42 o bɛ i k'a dɔn Mali togoda muso kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ na u ka nakɔw kɔnɔ u ka lɔgɔ ɲini siraw kan u ka kalacɛyɔrɔw la ani i k'a dɔn a tɔ bɛɛ lajɛlen nin tun ye zolen ye ka da ni muso in kan min ye togodala muso bɛɛ lajɛlen cɔ a la bi k'a dɔn fana ka dekun ka bon kosɛbɛ. Fanta Tumota an ye kibaruya kunfɔlɔ minnu salo olu bɛ tali kɛ na waati min na sanga ye 42 sɔrɔ gendarmerie direction b'a la Bamako yan ko ni sɔgɔma. O sanga kelen kɔnɔna la an bɛ don siraba kunnafoni kɔnɔna la Sori Ibrahim Diallo n'a ka surun an na bi a kana kanubagaw ladɔnniya bi sɔgɔmada in na tan ni ka segin bɛ cogo di an ka siraba kanaw la an ka nɛgɛ karafetigi o ye Makan Jakite Mackenzie i b'a lajɛ n'a ni Sori sera ka ɲɔgɔn lasɔrɔ. Siraba kunnafoni ale di wagati sera an kanubaga jamakulu kelen-kelenna ma Amadu ko Sori kana ɲɛfɔli kɛ an ye sɔgɔmada in na an ka sirabaw bɛ lahalaya min kɔnɔna la ni tan ni ka segin yɛrɛ bɛ cogoya min na bi arabadonya in na an t'a dɔn Sori kɔni bɛ fan min a ka surun an na wa a bɛ Bamakɔ kɔnɔ de wa a bɛ Bamakɔ kɛrɛfɛ dugu dɔw de la wa an tɛ se k'o dɔn tan fo n'a ni Sori ye ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka a bɛ fan min fɛ o yɔrɔ sirabaw bɛ lahalaya minnu kɔnɔna la ani sira minnu yɛrɛ ma ɲi fiyewu olu yɛrɛ fana ka fɔ Amadu zolen ka da olu ko ninnu kan walasa fura bɛ se ka sɔrɔ o gɛlɛyaw la cogoya min na.